Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko kan Juanci Seydou an bi bele jele fo ni ko wale nyuman do marhaba Seydou ka don ay wasoza bolembe falifa dende sikatala Seydou ka do kunafuni na mina sigira an bi doni mine ko be abi je ko di arajo je ka fo ma kunafuni nyuma dili famiyali ka soro ika do jamana don ga do an ga anta fa na nafa don fo arajo je ka fo yon Seydou ka do ni yo fo ti fenge mana min nye kunafuni mbalaye na nya sigi kaba yon Seydou ka do jamana kuna kun Mali yɛrɛ kuna kun biɲɛ dana da bɛlɛ jele bi ni yɔrɔ sɔrɔ kunnafoni min na jɔnni Seydou nga kuma kelen ka fɔ a ka faamu sɛbɛnni min n'an b'a kalan anw ka sɛbɛnni tɛ an ka ɲinini tɛ jɔnni Seydou an ka cɛya tɛ an ka kalan tɛ maa minnu bɛ maagan kɛ u fana ni bonya ka kan u ni foli ka kan sabula an b'an banba olu de ka kunnafoni di n'o ye sɛbɛnnikɛla ye n'an ye baara daminɛ ni maa saba tɛ baara in di ɲɛ sɔgɔmada in na Ahmed Jakite ale b'an gɛrɛdigɛ la n'a ye yamaruya di kunnafoni an b'an jɔ a la bajaw Jeka pip kaka perfan la kodon Aisha ko ne ka dongilin jara nga Ivoirien be ka koda kam Assimi Goïta no fe u joba la o yete manga tay u ya je nga ko ata dabla de ko bi do re da minga deni ayo ba de Assimi Goïta Joji Diadou mbembulo buko kado mbi boni sebe mi nu ka ma ko nouvelle horizon nyedangura ni ma mi ndora ki jugu ka fini e inyi kana ibisira inyi nye sikatala pate mi nye artiste baye no be kurare ka ko fo Aisha Kone ayere kera musokoro baye Aisha Kone aye pasaduma bada Assimi Goïta la Joani Jodi bora ka fo a dongeli nda kana bla bila capitaine di mo kamana gwane do awa mi nye kurare jamana ye Aisha Kone kan ndongeli kan nyeshe Assimi ma tegelo maliwa yalma ika don Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ de ko ka gwaye wa yalma jumɛn ngelen do ajo nga yɛrɛ ɲiningara ako ay ko shite ako dongeli dala ika don ani pasa dala ibi fɛn de fɔ min ka di yɛrɛ ningu ye ani danbɛ min na ale ka Assimi Goïta tanu Mali président ako dɔwɛrɛ tɛ a ka wuli ka jɔn ni cɛsiri min bara ka kɛ farafina tamasiyɛn ɲuman sabula olu tɛ bi den ye kunun ko faama mu ani masakɛw olu kun bɛ u fosi ka bɔ tubabuw bolo cogo min o kɛra a ko a ɲɛ b'o ɲɛ de la Assimi Goïta kuna o de la ani nin dɔnkili in ka kan tabarikala sɛbɛnnikɛla ko a ko di i k'a dɔn a ko kɔni gɛlɛn b'a bolo degunba ye sabula kurarikaw kɔni i k'a dɔn olu bara ka kuma caman fɔ a ma a fasolamaw olu bara k'a tegeloma ni k'a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya e ka nin ye mun ye e min ye Mali ni kurare ye gɛlɛya b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka sɔrɔdasi dɔw minɛnen bɛ k'olu don kaso la o gɛlɛya bɛ yen e bɛ taa Assimi Goïta fasa da nin kɔni ye ka Alassane Dramane Ouattara k'o tegeloma nin ye k'o ka fanga de fɛngɛya sɛbɛnnikɛla ko a dogolen tɛ maa na koyi Aisha Kone yɛrɛ furadama ma deli ka kɛ Alassane Dramane Ouattara fɛ sabula kabini Alassane Dramane Ouattara nana fanga bɔsi i k'a dɔn masakɛkɔrɔ min bɛ yen i k'a dɔn n'o ye Gbagbo ye Alassane min ye Aisha Kone ye ani Gbagbo de ka taa fa kun ye kelen ye wa hali sini a bara ka Laurent Gbagbo sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ min ye Alassane Dramane Ouattara ye k'a dɔn o kɔni a t'o kanu na fiyewu biɲɛ ye nin ye a ko ni kororikaw k'u bi kuma anw maliyɛnw n'an yɛrɛ fa wa yalima Salifou Keita de la ka pasa min da Alassane Dramane Ouattara la kabini ala y'a da joni de la ka ni ɲɔgɔn na dɔnkili duman da la nka maliyɛnw ma fɛn fɔ i taara i nana kusa in na o a ye fasa min da Guinéens ka cɛ in na joni ka tila ka fasa duman gosi o fɛti ninnu na joni Salifou Keita wala a ye ado fasa min fɛnɛ da laban in na fo Bazɛn Jɛma b'a la kilipu la awɔ anw kumana ma kumanw na dɔnkilidala a b'a sago de kɛ a min ka d'a ye a b'o de fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Abilaye Jara ye Jara ko sɛbɛn ye Abilaye Jara ko hali bi bɛ ko min na o ma ban a ma daminɛ Alassane Dramane Ouattara maa kɔnɔ guwalen tɛ diɲɛ dugukolo bunakun kan k'a bɔ bi sabula Mali ka den kelen ɲalen n'o ye Assimi Goïta ye a kɛlen bɛ ka sundɛgɛ de tɛgɛ ka bɔ Alassane Dramane Ouattara ɲɛ na a ye kafe min ka kakao ɲimi ka fɛn bɛɛ kɛ sunan ma se ka don a ɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ a ye mercenaire cɛ 49 min bila ka na Mali la ni Assimi ye tɛgɛ k'u kan ŋami n'a jara a bi se fila sɛbɛnnikɛla ko maa saba bilara a tɔ tora maa 6 ye fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ye a tɔ tora maa 46 awɔ
maa saba bilara a tɔ tora maa 46 ye Alassane Dramane Ouattara a ye kiini kɛ ka wɔgasili kɛ maa o maa bɛ n'o ye maa koloma ye diɲɛ bunakun kan a ye bɛɛ ci Assimi Goïta ma Assimi ko a ye kala turu yɔrɔ min ko kala bɛ a t'a bɔ ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye commando ye force spéciale n'o ye colonel Assimi Goïta ye cɛ gɛlɛn don a ja la minɛn bɛ fo ka taa fɔ ko a to ten n'i y'a mɛn i kuma si bi cɛ si de b'i kun na sɛbɛnnikɛla ko Assimi Goïta maa minnu jira a ma i tulo ma jɔ fɛn min ye Nations Unies ye o ɲɛmaaba yɛrɛ ye maa ci n'o y'u ka ɲɛmaa danga ye a nana Assimi Goïta kuma ɲɔgɔnya a tilenna ka kuma ka si ka kuma sago ma Assimi ye min fɔ a ye dugu jɛlen wula fɛ a taatɔ Assimi y'o kelen de fɔ a ye Mianga de bi bɔ a dalaka kan Mianga n'a ko n tɛ baara banna wa tɛ koyi a tɛ bɔ sago ma natɔ aéroport la u y'a kunbɛn Assimi ye min fɔ a ye a tilenna ka si o dugujɛ ka tilen dun wula fɛ a taatɔ Assimi seginna o kelen de kan k'o fɔ a ye maa min di yɛlɛ yɛrɛ o maa bɛ t'o deli wa a ti yɛlɛ naam sɛbɛnnikɛla ko o taara fɛn min kɔni ye Fort Yacine ye Alassane ye maa cogo ma a lajɛ ni e ni Assimi Goïta ka di taa i ka Assimi Goïta kuma ɲɔgɔnya min bɛ se k'a to a ka sɔrɔdasi ninnu a k'u bila sɛbɛnnikɛla ko Fort Yacine ye maa ci a yɛrɛ ye wulikajɔw kɛ ka na don o don a bɛ telefɔni ta a bɛ Assimi Goïta wele hali WhatsApp kan a bɛ to ka yɛlɛko message ninnu di Assimi Goïta ma Assimi t'i yɛlɛ yɛlɛko video ni ninnu yaro caman bɛ yen u b'a fɔ min ma ko Eticom wa Eticom u b'a yɛlɛkolama ni biliku n'i y'a ye sɔgɔmada fɛ i bɛ yɛlɛ Assimi t'i yɛlɛ a b'a nɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa bɔ a labanna fɛn min ye Union africaine ye farafinna bɛɛ président n'o ye Macky Sall ye a y'o ci Assimi Goïta ma Macky Sall nana Assimi Goïta y'a kunbɛn ka ɲɛ ka jisuma d'a ma ka nɔnɔkɛnɛ d'a ma ka fɔyɔ tobi ka jɛgɛkɛnɛba k'a sanfɛ a y'i fa o la tewu sago ma a nalen a ye min fɔ a ye wula fɛ a taatɔ Assimi seginna o kelen kan Motikaw k'o de ma a pɔnkɛra o fɔyɔ in dunnen Macky Sall fɛ a sina ka pɔnkɛ ten Motikaw ko ten i hakili jigin ambassadeur la Amadou Soulale le Thion de Mopti Motikaw ka Thion ka di sa sɛbɛnnikɛla ko i na pɔnkɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ye Togo cilen kɔfɛ a ye Damiba ci ka na Assimi seginna kuma kelen kan Niger masakɛ ye maa ci ka na Assimi seginna kuma kelen kan Nigeria Mahamadu Buhari ye maa ci ka na Assimi Goïta seginna o kuma kelen kan an bɛ don min na ko bi Union européenne olu ye wulikajɔ kɛ ka na Assimi Goïta fɛ yen a seginna o kuma kelen kan diɲɛ bɛɛ nana Assimi ko kuma kelen subhanallah Alassane bi Mali bonya a bi yafa deli wa laban in na Assimi Goïta ko an ka maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka Mali buruja n'u dogolen bɛ Alassane fɛ yen k'a k'u bila ka na Allah mun ne b'o di Assimi Goïta mun ne b'o di nka a ka yɛlɛbaliya in de bɛ maa sira ale ti yɛlɛ o n yɛrɛ hɛrɛ mais c'est un commando orobo de don a ti yɛlɛ o e delila ka orobo yɛlɛ la ayi voilà il n'a pas de sentiment jamana ko dɔrɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min tɔ tora sa Alassane Dramane Ouattara ye a yɛrɛ bolilen bɛ ka t'i kalifa Nations Unies yɛrɛ o ɲɛmaaba la walasa a bɛ se ka Mali bolo tɔnɔmi cogo min na citation min n'a balannen bɛ Bamako ni Abidjan cɛ a fura ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔkun furancɛ in na fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ye a ye maa ci ONU ɲɛmaa ma o ma bɔ a yɛrɛ labanna k'a ka téléphone ta ONU ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Antonio Guterres ye a y'o wele a n'o kumalen bɛ a jigiba ka k'a fɔ fangaba min bɛ Nations Unies na olu bɛna Mali bolo tɔnɔmi Assimi Goïta a bɛ se ka cɛ 46 tɔ bila cogoya min na min bɛ se k'a to Alassane yɛrɛ hakili ka sigi sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la Assimi Goïta ye cɛ gɛlɛn ye a hakili sigilen bɛ a ja minen bɛ sabula maa min bɛ yen kɔnɔni min n'o fa dara sugu la k'o tɔrɔ sugu la fɛn min kɔni ye waa ye o t'o wuli ka bɔ a nɔ la kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔn dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil o don Yohani Sodi k'a dɔn sɛbɛnni kɛba min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye ɲɛ t'a laban ka n'a f'i ye o bɛ bɛn Yohani Sodi k'a dɔn wulikajɔ ni a bɔ dunkojugu jamana janfa ni sonyani ani binkani wale Yohani Sodi hali bi n'a ka bi dɔw t'a dɔn k'a fɔ nin banna Mali kɔnɔ de Yohani Sodi nin dakabana projet min n'u k'a ma ko a bɔ jigisɛmɛ jiri ala jigisɛmɛ jiri kɛra jigiwaro jiri ye Yohani Sodi k'a dɔn Mohamed Ali Sakɔ ale de kun ye nin projet ba in coordinateur
Mali milliard bisaba ni ko min galfara ma ta kla fandaw ni desabato ni nyanje covid bana ikado akileme ka dugul labo covid mawtu tarodon narate bele jeli sigila sinzabara kono ni yedeme wo man kana lillahi kana lahu kaduma sebenigala ko ikado awami Mohamed Ali Shaway ako pay ne bi fe mi nyini ikado de kunyeni sebenigala ko mami nu nana wari bakule nda sabla ko ingera wati mina afrikalo kletan san 2020 ibai ka fo wulika jo nana buluda ka jetemene ke nye jamana sebe bele jele nana demeta ki ka jamana deun zegere ko bi ko gelala journaliste se du cadre projet mi nu ka mako abajigi siri jigi sebe yiri Mohamed Sina ka jiri ngari ka bulu kare o ma bo ka shon yere bo ka da ikado jiri yere sara shenkili ako minye awan nafulu kasabiye de ka ko clip bisaba ani kele san 2020 minye gouvernement ale wuli ka joke ninga nyini jamana wogande ba fe trésor o ka wuli ka jobulu da sabula jetemine kele do ma minu ngele maka degun ani nyani soro covid kula ikado ni tarote na rote baraw tieni be o kademe o deme kumita ka nyeshi sabula segaseli gara ka ma do nyini ikado ama hake dadona ewa o segaseli de sebe wari mi nganga chuma kito isigoro la orange monefe uyo barake ni projet bay anana kalfa ikado ewa Mahmoud Ali Shahoma Mahmoud Ali Shaho ka konindo nyere nye ibe ka fanga na ikado hunde la ka wele koy ka tanubata ka dama ka ke chevalier de l'ordre national du Mali journaliste Sedou ikado ma chama benin bandeni ndaka dadi shila maluya lebu sabula sodo nganamu mado bingani kala do yon se du cadre fandonga wari erebse ka alamene tuode ki dabaro la ko sozo akera semani kala ko ako somina na ke milliard binani aniko o de dirama yon se du cadre vérificateur général au tata dabla o de na wulika do bolo la ko sena ka senzelike ka ta soro milliard bisaba minye Mohamed Ali Sago akelenyi daw kan ngami nganamu ani shoni ere kadra kono sabula ye kuma minu wa anyiningale ikadon awa kalamase ka turu kuma nununga ako minu nganga ta moti sigaso ani duwarela kata sigasgali ke war do baraka doluma minu nganga jetemine ke war botani abon natula war do diroluma yon so do halini yo bela jele jetemine milliard bisabani ko chara Seven gala ko mandola me minge bo don wa asinga worum go do bla kuti million vla yore so de ka do abita dugu do la e ka do dugu ni dugu den jamana de bele gele fa ndanye ni tara kibita war klaw ni nywanje mo te girinwa mo girin do o photo ni o fen Allah ha kana ma unyeko Mohamed Ali Shaho ya wa kamale ba do ko ya ni ale yere de ya nangaita akele meka Shabo baro nindo koboy fugula be minguna nindo ne koboy di nindo koboy du ça c'est un grand escroc yenzedu mais sebani kala ko ni ngoni ni kaso doni yere de manja hali doni kaso bomba sabla kaso bomba e ka do habu ti dai rd sabu ke mini aye jamana jigi waro deuxième fandon jigi tige yoni shodi ka do wari ka nga de minuma aya bele jele helebu harabu ni munye sebani anyemi zalo ka bon nouveau réveil kono akabi bolla Tawa ngara nebi nteka do mi boni sebenye feminye fasiri sebenye ko fe na to anyini ninga afinyana fasiri keba nam oye la rédaction uko feminye wilikajo ani chesiriye na makejona feminye iburangaye Modibo Keita no ye senekala o ka ministriye baba pmanda na wariba sebenigala ko akoni ya takalaje ministre développement rural no ye Modibo Keita ye ibise kataso nam. Tu peux aller à la maison. Et pourquoi? Hal ni man na muna mene. Nam. Ibitaso. Nam. Ame jamana kode la. Aywa, nam. Sabani gala ko. Ako Modibo Keita. Fe minye segali kala uye. No ye mamunumbe nu ka bara blalembe. Kana folo ere kana fe gwe. Bureau du vérificateur général unana rapport bo. San 2018, 2020 kana bla 2021 na. Oyi burange soro développement rural la. Wari munu juye na. Na folo munumbe no lu buru jara. Adagoshi biti jo seba wari milliard fla. Million geme saba adiko iburange yo beti wulukula. Ça veut dire que tu mélanges le journal là, j'ai regardé ça avant toi. Le DFM. C'est pas mon brouillé, c'est le DFM. Mais, il y a une photo. Oui,
mais c'est pas... Mais c'est la photo de qui? Non, c'est le DFM. C'est pas le ministre. Photo non, c'est pas le ministre. Mais photo il est Johnny. Il faut rendre solennellement ce que le journaliste a écrit. Gika la sa photo il est Johnny. Mais non, c'est méchant. Hein? Mais bon d'accord, donc Makala Tokana, tu traduis en bambara. Merci. Je lis en français. Lis en français. Il va traduire bambara. Traduit. Fidèlement. D'accord. Depuis un certain temps, le ministère que dirige Modibo Keïta est dans la tourmente à cause d'une affaire ahurissante d'engrais subventionnés par l'État et non livrés aux producteurs. Traduis ça. Abi wati jambo ne buranga Modibo Keïta abi ministre so minguna mungana mukuma kacha a ministre so la ika do wuli ka jo bolo dale do nga le ministre yere tede Eta familiana. Nya farima. Nya bakala. Atokala. Nya bakala. Obie. Sabani gala ko. Nam. Ministre du développement rural janfa ba de b'a ka cakɛ yɔrɔ la dɔw kɛra sana kana u y'a maa yɛrɛ nalen kɔfɛ foyi ma dabila bi de ka jugu ni kununko ye Modibo Keïta ministre du développement rural jamana ye danaya d'a kan k'a bila cakɛda minnu kunna baara fɔlɔ min n'o tiɲɛna bolo n'an da donn'o la yan o ye engrais ko ye sabula projet minnu bɛ yen n'o ye Profeba Plannerie Distribution Sogefer Sangoyi GDCM ninnu de tun kan ka wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye engrais ye ni k'o di sabalikɛla ko caman b'a la minnu tɛ engrais ko ɲɛdɔn Modibo Keïta yɛrɛ a nana ka na sugubulo di olu ma i tulo ma jɔ nafolo min bɔra waati laban in na n'a engrais ma se n'u y'o don sɛbɛn kɔnɔ samiya ma ban fɔlɔ dɛ miliyari 1 ani miliyɔn 900 1 milliard 91 millions miliyari 1 ani miliyɔn 90 a faamuyara o nam Sabanikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye baara caman bɛ yen minnu kun kan ka kɛ DFM na a yɛrɛ ka waribɔ bɛ yɔrɔ min na baaraw ma kɛ sabanikɛla ko miliyɔn 145 o taara janjanga wɛrɛ fɛ sugubulo langolo caman labɛnna k'a fɔ u bɛ taa bâtiment dɔw labɛn Narena dugu wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ Narena kɛrɛfɛ Kangaba a bɛɛ lajɛlen wari bɔra baara ma kɛ o dɔrɔn tɛ dugu wɛrɛw bɛ wulikajɔ kɛra ni ka yɔrɔ minnu magɛ sugubulo taara dilan o dugu tɔgɔla yɔrɔ dɔw bɛ u ko min ma sirakɔrɔla centre dɔ bɛ ni o ye CPAw ye nafoloba de bɔra ye miliyɔn 3 kunkanfɛnw k'a fɔ bâtiment bɛ taa bila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ dɔw la wari bɔra miliyɔn 27 miliyɔn 76 yɔrɔ dɔw la Kucala k'a fɔ fɛn min ye bâtiment dɔw ye u bɛ taa lakuraya ka minɛnw falen u ma dɔwɛrɛ kɛ u ye laso san dɔrɔn mangurani sugu la ka taa laso mukogo la ka segin miliyɔn 76 Sabanikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sugubulo bɛɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sugubulo dɔ bɛ yen min kɛra k'a fɔ centre agricole dɔ bɛ yen o bɛ don i la k'u bɛna t'o lakuraya miliyɔn 24 k'u bɛ taa centre yɛrɛ lakuraya a ko wari bɔra k'a fɔ centre bɛ don i la kɔlɔsilikɛlaw taara don i la yaala a dugu fɔlɔ f'a dugu laban u ma centre yɛrɛ y'u ɲɛna centre tɛ yen Sabanikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen sugubulon wɛrɛw kɛra maa minnu bɛ n'olu bɛ kumando fɛn min ye équipe ye olu taara ka t'u yaala wari bɔra k'a fɔ fɛn min ye miliyɔn 22 ani 180 ko baara dɔ bɛ taa kɛ kumando k'olu ka sɛnɛkɛlaw ka forage dɔ bɛ yen k'u bɛ taa ka taa pano sigi o la Sabanikɛla ko a ko fɛn min ye kɔlɔsilikɛlaw ye u taar'u yaala kumando pano zoma ani fɛn min ye forage zoma tun bɛ cogo min san 5 halisa zoma b'a nɔ na wari bɔra miliyɔn 22 ani 180 o fana taara Sabanikɛla ko o n'a ɲɔgɔnnaw miliyɔn 445 o taara o dɔrɔn tɛ a ko cakɛda minnu bɛ yen n'olu ye APCAM ye o n'olu ye janfaba de kɛ ka minɛn dɔw labɔ DFM ye minɛn dɔw dilan k'a fɔ u bɛ taa di sɛnɛkɛlaw ma a y'a sugubulo passé minɛn ninnu y'u cɛ ka kɛ camion kɔnɔ ka sɛnɛkɛlaw APCAM ka bolofara min bɛ ka taa ni minɛn ninnu ye dɔw ye cheminots ye dɔw ye foro wulilaw ye dɔw ye minɛnmisɛnninw ye nafolo min donna a la jamana ka wari miliyɔn 900 ani miliyɔn 24 minɛn min bɛ yen n'o dalen bɛ tile la ye minɛnw man ɲi sen tɛ dɔw la minɛn tɛ dɔw la dɔw yɛrɛ tɛ se ka b'u nɔ la o caman tonnen bɛ sanji ni tile la ye miliyɔn 900 ani miliyɔn 23 DFM y'en va. Ce n'est pas à l'insu du ministre, c'est le ministre qui désigne son DFM, non? Ou bien Mancha FM comptable de ta sigwa? Non. Ah?
Je rentre pas dans ça. Ayiwa baasi tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko naamu gɛlɛya o dɔrɔn tɛ baara minnu kɛra n'olu man ɲɛ olu ka ca kojugu n'an ko an b'a bɛɛ fɔ an bɛ tile yan nka kumaba ye minnu ye an bɛna ka na olu fɔ a ko dama ko ma fɛn min ye bureau min bɛ n'o kan ka wuli ka jɔ kɛ cour suprême na n'o ye section ye cour suprême vérificateur taara ko da o tulo kan. A banna o baara DFM a bɛ taa kaso la koyi. DFM dɔrɔn DFM de ye nin bɛɛ kɛ tan. DFM dɔrɔn a bila ten. A tɔ bɛ sa. A faamuyara sa l'essentiel a été dit naam. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ journal kɔnɔ an bɛ tila k'a tɔgɔ ɲini k'a da lamɛnbaaw tulo fana kɛ kɔrɔ naam. Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Daba Tunkara naam i bolo don. Joti Seydou n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur o don kunnafonitigi sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 660 ani siɲɛ 2 ye siga t'a la sirikɛba a tɔgɔ de ko Ibrahima Yatara Jɔni Seydou maa ti kɛ ngana ye gansan bolokɔni tɛ ɲɛsin maa ma gansan siga t'a la Jɔni Seydou k'a dɔn i mana cɛw dan i na mankan mɛn i kɔ ne ko jɔnni de bɛ Adama Traoré nɔfɛ n'an k'a ma ko Damis Jamanoir Adama denmisɛnnin jini funangɛniya i k'a dɔn ani fanga funangɛniya ni nafolo funangɛniya ani baara ɲɛdɔn Jɔni Seydou k'a dɔn n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la bɛɛ i ka d'a la k'a fɔ mankan tɛ ban i kɔfɛ a ko n'o tɛ nin kamalen min n'u k'a ma ko Adama Jɔni Seydou k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni jateminɛ toit duman ani baarakɛ wale ɲuman min b'a bolo o de kelen bɛ ka sunnabaliya bila dɔw la Jɔni Seydou k'a dɔn minnu tɛ se a ta ɲɔgɔnna na saa kalo 12 ye n'u mɛn u na ŋunuŋunu dɔ wuli Jɔni Seydou k'a dɔn a tɛ tɛmɛ a don n'a dugusɛjɛ kan a ko sabula min ye Adama Traoré Jɔni Seydou k'a dɔn Jamanoir a ka wuli ka jɔ jamana in kɔnɔ o dɔnnen don san 10 ani san 8 i bi baara kelen kan k'a kɛ Jɔni Seydou i bi baara kɛ minnu ye olu bara k'i tanu i bara ka baara kɛ minnu ɲɛna olu bara k'i tanu i ni minnu bi baara kɛ olu bara k'i tanu o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ b'i ka ku la a ko min ye Adama Traoré Jɔni Seydou k'a dɔn n'i ye an ka jamana a lakana bolo ta k'a lajɛ n'o ye sécurité kabini san 2002 Jɔni Seydou fo ka n'a bila bi la u ka fini donda sudati donda gilet pare-balle Jɔni Seydou k'a dɔn a ka ca n'a y'i diya a fɔ équipement multiforme Jɔni Seydou k'a dɔn cɛ ta ni muso ta a bɛ nin de ta ka na di a b'an ka lakana tigilamaw ma k'a daminɛ Jɔni Seydou k'a dɔn gendarmerie polisi garde nationale i k'a dɔn ka taa bila fo lakanabaa fɛn o fɛn bɛ yen Jɔni Seydou k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ a ka sira fɛ a ko n'i ye Adama ta k'a lajɛ kamalen yɛrɛ i bɛna ɲininkali k'a yɛrɛ la i t'a dɔn ka sababu kɛ min ye a bɛ baara kɛ a min ye hakilisigi ani cɛsiri Jɔni Seydou k'a dɔn i ye fɛn ta k'a di siɲɛ 1 siɲɛ 2 nka san 18 o b'a jira k'a fɔ jɔ ko ale bara ka baara min kɛ a ɲɛ dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko dɔw b'a jalaki ko société caman b'a bolo ne dɛsɛlen don baara la ne dɛsɛlen bɛ ka société 1 sigi sen kan min bɛ se ka société 40 sigi a n'a sigi dɛrɛ Jɔni Seydou n'a bɛ baara ɲɛdɔn ka ban minɛn ma jɛngɛ a bolo a ma kele ko a bolo a ko Adama min ye Jamanoir a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri jamana in kɔnɔ Jɔni Seydou k'a dɔn a dɔnnen don a bɛ minɛn ta k'a feere minnu ma ma deli k'a f'i ye n ko polisiw de delila k'an wele a nana ni gilet pare-balle dɔ ye k'a d'u ma sani a ka livrer min bɛ kisɛ kunbɛn sani a ka livrer a ko non essayement ka taa kɛ a bɛ k'ale de la bilahi lezi a yɛrɛ ye gilet don ka marifa ci a la a ye gilet don n'u ye mugu in wulila yɔrɔ kamalen fɛn kamalen don kisɛ fanga ni mugu fanga a surula duguma dɔɔnin a binna parce que pression bɛ kisɛ la a fiɲɛ ka bon u ye rafale wuli a la ka taa ta wula k'i jɔ a bɛ taa ma muɲa o gilet de b'an ka mɔgɔw bolo Damis ni ko i ti fara o la i tɛna fara i yɛrɛ la i bɛ fara la nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le Katois Fasiriba n'o ye Masi ye Katika n y'a ka sɛbɛn ye Katika ko a ko fɛn min ye a kadinati dabila diɲɛ nɛgɛtɛnna kɔ miliyari 45 o kɔni o taalen bɛ diɲɛ jaka wɛrɛ fɛ sabula baarakɛyɔrɔ min bɛ ni o ye marché public ye n'a ɲɛmaayaso o bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ye wulikajɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko cakɛda 10 ani kɔ a k'u y'o bɛɛ lajɛlen de larawe u taara bɔ min galama sugubulon min dira sugubulon 1,198 ani 8 nafolo min dara la jamana to a la miliyari 116 ani miliyɔn 598
sɛbɛnnikɛla ko a ko nka ni ye sugubilo ninnu ta k'a lajɛ caman bɛ minnu dira dibi la caman kɔni kɛra wari bɔlen ye taafa ni nafa ma sɔrɔ a la fɛn min ye autorité malienne minnu ka baara ye sugubilo dili ye u k'olu de ma ARMDS sɛbɛnnikɛla ko olu nana ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ san 2017 ka n'a bila 2016 fɛn min ye 2014 ye wulikajɔ ani baara minnu kɛra sugubilo caman bɛ minnu balannen bɛ o tuma u ɲɛ ka ɲini nafolo bɔra jamana ka wagande kɔnɔ jamana dɔw ma lafiya sɔrɔ i tulo ma jɔ ministère de la justice a ko n'i y'o ta k'o lajɛ olu sen b'a la ministère de la sécurité et protection civile ministère de la solidarité minnu bɛ fandanya kɛlɛ u b'a la ministère de l'éducation nationale kalanko minisiriso ka fara kalafili labɛnjɛkulu dɔ b'u ko min ma DGE agence développement rural vallée du fleuve Sénégal ADRS o b'a la ministère de l'économie nafoloko minisiriso ka fara fɛn min ye sorasiw ka minisiriso kan ani fɛn min ye muso ni den kunkanko kuma bi fɔ yɔrɔ min na ministère de la santé nin bɛɛ lajɛlen fɔ ka se pharmacie populaire ma cakɛda dɔ bɛ o ye projet ye min bɛ palibana kɛlɛ ani bana sidɔnbaliw kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ office du périmètre irrigué Baguineda ko min ma OPIB agence nationale station d'épuration minnu bɛ ɲamanko ni jinɔgɔ kow kunna ani cakɛda caman bɛ minnu ye senyera ko ninnu na sɛbɛnnikɛla ko i tulo ma jɔ maa minnu bɛ n'u ye sugubilo di ni sugubilo ninnu n'u kɛnɛ ni kuma cayalen b'u nɔfɛ ministère de la défense ale de bɛ sanfɛ san 2017 miliyari 39 o de taara marché sugubilo min dira sugubilo 81 ministère de la santé fɛn min ye miliyari 18 sugubilo 111 a dira o de senfɛ nafoloko minisiriso miliyari 12 sugubilo 168 u y'o di ministère de la justice droit de l'homme miliyari 11 sugubilo 49 u y'o di ministère de la sécurité protection civile miliyari 11 sugubilo 94 u y'o di kalanko minisiriso miliyari 8 sugubilo 230 u y'o di administration territoriale kalafili ko bi ɲɛnabɔ yɔrɔ min miliyari 5 u y'o sugubilo di o bɛ bɛn marché 58 ma office du Niger sugubilo min dira miliyari 4 ani miliyɔn 700 ni kɔ sugubilo 28 pharmacie populaire miliyari 4 miliyɔn 600 sugubilo 14 OPIB Baguineda miliyari 2 miliyɔn 580 sugubilo 36 ministère de la santé o n'a ka marabolo fɛn min kɔni ye miliyari 1 a n'a kunkanfɛn o fɛnɛ taara ye ADRS miliyɔn 900 ani 28 DG miliyari 1 ani miliyɔn 500 ni kɔ APEJ ale b'a la miliyɔn 700 ani kɔ ani fɛn min ye cakɛda wɛrɛw ye minnu bɛ banamisɛnninw kɛlɛ miliyɔn 113 miliyɔn 613 sugubilo ko a ko sugubilo dɔw bɛ fɛn min kɔni ye document ye a t'a la k'a fɔ sugubilo nana nin cogoya in na a tɛmɛna nin sira in fɛ a wari bɔ cogo ye nin ye taafa ni nafa t'a wari la o tuma sɛgɛsɛgɛli de daminɛlen bɛ sɔɔni fɛn min ye nin cakɛdaw ye maa minnu ye sugubilo di u bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn bɛna ta ka di kiiri tigilamaw ma baara bannen o ye an karila ɲɔgɔn na o kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔli katoa kɔnɔ a ka bi bɔli la i tɔn nka te ko i ma premier min o bi bɛn Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Josi Selu n bala cogo bɛ di dɔgɔdɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Fasiriba n'o ye Mahamani Ture ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani Ture ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye minisiriso min n'a ka baara bilalen bɛ fɛn min ye sanubɔlaw u ka lahalaya kunna ye wulikajɔ kɛ Lamini Seydou a ka bolofara min bɛ n'o ye direction de la géologie et des mines ye u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ ye a tɛ tali kɛ dɔ wɛrɛ la ka t'u ɲɛda jamana ye lɛtiri min bɔ ni lɛtiri in ko fɛn min ye ni samiya donna kaban minnu bɛ sanu bɔyɔrɔ la n'olu bɛ damadaw la ndama ka datugu k'o sababuya kɛ gɛlɛya caman bɛ damada la samiya fɛ. Awɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kulo gɛlɛya ani kano gɛlɛya maa caman bɛ damanda la u b'o la ni samiya yɛrɛ donna ka ban o ye dɔw ka minɛn siri kuma ye k'a fɔ u bɛ taa ndamabɔda la sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu dɔ sigilen bɛ minisiri nagakɔrɔ jɛkulu in ka baara n'a ka wulikajɔ ye kɔlɔsi ye kɔlɔsili min bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ sariya in sɔsɔ ka fu siri a danna
Tamanigala ko do akun franje ina fɛn min ye maa dɔw ye olu kun segina u kɔ n'o ye lakanabaw ye nka fɛn min ye damanda ye k'a furu bolokola k'a kɛ komi u ɲɛnɛna équipe dɔ bɛ yen n'o ɲɛmaa bɛ colonel Nicolas Cissé bolo olu nana laban ka segin damanda la a fɔlen ko fɛn min ye lakanabaw bina faleya n'o bɛ Kɛɲɛba mara la fɛn min ye damandalamaw ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra Tamanigala ko u yɛrɛ kɛlen o tuma maa minnu bɛ yen n'olu y'a koloma ye maa 5 minnu bɛ sanu la u y'olu minɛ machine minnu bɛ yen n'olu bi bɔgɔ cɛ n'o ye sanu bɔgɔ cɛlaw ye société bɛ ninnu yɛrɛ de bolo ko n'o ye pelleteuse ye u y'o 4 minɛ pick-up dɔ bɛ yen u bi taa ni ka segin kɛ ni min ye o fana minɛna dimanche sɛbɛnnikalo tile 11 fɛn min ye ministre min n'a bɛ sanuko kunna a ka maa minnu jira ka taa n'o ye force de défense sécurité ye olu taara ni ka taa nin baara in kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko yen dɔrɔn tɛ sabula n'i ye dama yɛrɛ ta k'a lajɛ gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ samiya fɛ jango babolo min bɛ yɔrɔ in na n'o ye Falemɛ baye gara ani bagwe ka taa fara sansanba kan ninnu bɛɛ lajɛlen ji de bi nɔgɔ ko sababu kɛ pɔsɔni minnu n'a bɛ damambɔlaw kɔ nin bɛɛ lajɛlen de bi fili ji la ni k'a tɔ bɛɛ lajɛlen juguya Tamanigala ko nin sanubɔ se a kɔnnen an ka jamana kɔnɔ daraki bɛ minnu bolo n'olu dalen bɛ babolo kan n'o ye fleuve Niger ye Katibugu yanfan in fɛ nin bɛɛ lajɛlen wulikajɔ ni kɔlɔsi kɛlen bɛ u bɛ se ka bali cogo min na sabula daraki sɛbɛnnikɛlaw ani fɛn min ye sigida lakanabaw ye olu y'a jira k'a fɔ olu de bɛna ni tiɲɛniba ye an ka jirɔfɛnw a n'an ka kɔjiw n'an ka bajiw ma Tamanigala ko a ko ministre Lamini Seydou a jijalen bɛ min bɛ se k'a to fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a nɔ sɔrɔ cogoya min na sanubɔko la an ka jamana kɔnɔ nka a ti taa jija kɔ ani jamanadenw ka dɛmɛ kɔ sabula maa caman bɛ minnu kaanɔ ka gɛlɛn u kati ka gɛlɛn ni wulikajɔ ma kɛ ka bere ta dɔw kama a furakɛ man di kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sédou bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min du kama les démocrates o don Jean Sédou k'a dɔn dɔnni ko k'a dɔnba cɛkɔrɔba san 80 jinɛtigi Jean Sédou k'a dɔn n'i y'o mɛn a fɔ ko Firiba Togola i k'a dɔn ani dɔnnikɛla caman de kelen ye sabula ale ni tan in ale n'a tan in i k'a dɔn o bɛ ɲɔgɔn na a ka ca san 70 ye Jean Sédou k'a dɔn nin cɛkɔrɔba ye san 80 sɛbɛnnikɛla Lasine Sanu ka fɔ la a ko ale ye cɛkɔrɔba in kibaru mɛn min kɛ ale taara ɲini f'a k'i ɲɛ d'a kan a ko a ka dɔn dɔnnikɛla la jinɛtigi i k'a dɔn an ka Bamakɔ jinɛtigiw tɛ dɛ Jean Sédou k'a dɔn an ka duguba kɔnɔ jinɛtigiw tɛ dɛ Bɔrɔjawa ou bien Tama olu tɛ dɛ ni jinɛtigi yɛrɛ ye Jean Sédou a ko olu ka wulikajɔ ani jateminɛ na commune rurale dugu min dɔ a ye ko Dogopur i k'a dɔn wulikajɔ ayiwa hadamaden de bɛ ɲɔgɔn sama ba cɛkɔrɔba in ka da la Jean Sédou k'a dɔn ka d'a ka kabako ko a n'a ka awa laɲiniw kan Jean Sédou k'a dɔn awa min ye sanu ye a ko ale yɛrɛ fura dama nin ko ninnu ale ma deli k'ale kunkolo minɛ nka ale taara nin lajɛ min kɛ nin y'ale kamana gan fo k'a fɔ k'a to ten a ko sabula min ye nin cɛkɔrɔba in ye e k'a dɔn ani jinɛw de bi kuma da ani da a ko o misali ye mun ye maa kamana ganbaatɔw Jean Sédou k'a dɔn minnu bɛ ni jigilatigɛ y'u minɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ninnu damanda de bɛ wuli ka cɛkɔrɔba in sɛgɛrɛ wa a ye min jateminɛ wariko t'a la fana a tɛ wariko fɔ maa ye i mago mana dilan Jean Sédou k'a dɔn awa n'i nana bonya min kɛ cɛkɔrɔba ye walima somɔw ye k'o b'a bɔ a sanu y'a jira a ko Firiba Togola i k'a dɔn ayiwa a bɛ bɔ dugu min na o de ye Jansobala ye Jansobala bɛ commune rurale min na o de ye Dogo ye Dogo Jean Sédou k'a dɔn nin ka dɔnniya tɛ bila dɔnni ye i k'a dɔn maakɔrɔba don jinɛtigi yɛrɛ de ye nin ye i k'a dɔn nin ni ayiwa aw ka jinɛw tɛ kelen ye a ye fantan dama min dɛmɛ a ye dɛsɛbaatɔ dama min dɛmɛ muso min n'u kɔlilen don den na a y'o dama min dɛmɛ Jean Sédou k'a dɔn a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na a ko i k'a dɔn lakali ye wulila ka taa lajɛ ale yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ de bolo dasa ka taa cɛkɔrɔba in lajɛ a ɲɛ na a ma ɲɛ min kɔ ale ko fo wajibi don ale kan a fana ka ɲuman kɛ awa ni ka ɲɛsin maa tɔw ma nin kun ye sɛbɛn min ye sanu ye Lasine Sanu nin y'ale ka sɛbɛn ye an ye min bɔ les démocrates kɔnɔ a ka bi bɔli la Dɔgɔtɔrɔ bi taa an b'a bila yan sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na fo ani tanuni an b'a ta ka lase Dankɔrɔba n'o y'an kɔrɔkɛ ye Sidi Danbɛlɛ Sidi El Mokhtar Danbɛlɛ ni bɛɛ ko a ma wura an kɔrɔkɛ cogo di
ne kɔrɔkɛ. Ɔhɔ. Voilà, i b'i ka namiya kuma fɔ a fɔ i kɔrɔkɛ. Moi c'est mon petit frère, n dɔgɔnin don. Ma dɔgɔnin tɛ kɛ waritigi ye koyi. Ne dɔgɔnin don. N'a kumana sa n bɛ taa n'a ye danganda la. I dɛla. N dɔgɔnin de don. Wura 12. An bɛ foli la. 12. Dankɔrɔba bɛ yen. An bɛ foli ni tani lasa ma. Joni. N'o ye Bahamaden ma Kara ɲara. Kara ɲara. I laban i na kɛ Kuyatɛ ye o. Bahamaden Ibrahima Kara ɲara a y'i na sogo wele. Ɲɔni sedi k'a dɔn nin ye communiqué min n'a bɔra i k'a dɔn Sawudu Kante Bangwani plateau la a ko ale mɔdenmusonin ɲɛmatununnen don min do a de ko sɛrɛntɛ a bɛ san 5 bɔɲanko la maa farilajɛnin don i k'a dɔn kabini kununko a bɔra so u ma kibaruya sɔrɔ a la a nanenkura yɛrɛ de don dunan ka bɔ Yirimajɔ a b'a to a ye ko Bintu den bɛ a bɛ bamanankan mɛn ani marakakan ni ala ka min kɛra mugotigini ni dɔnfɛn bolila ka walima i y'a ye yɔrɔ la kunnafoni da radio jɛka fɔ mɔɔw tulo kan i k'a dɔn girimanbiya o n'a da i tɛgɛ ni ala jɛna n'a ye Jɔni Sedu i k'a dɔn an na foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn i m'a fɔ ko ayiwa Ibrahima Kara ɲara Bahamaden e t'a dɔn Ɲɔrɔnkaw ka den n'o dugu jumɛn Gireme wa Gireme tɛmɛnɛ Takulata de ma ko kɛ Gireme espèce d'escroc u ka filadugu ninnu tɔgɔ de fɔ Jɔgɔrɔmɛdugu ninnu awɔ u tɔgɔ de ka gɛlɛn bon voilà n'i ma ɲɛ i bɛ namiya kɛ i b'a ɲɛɲini mais la fin de Guérébine voilà c'est ça n ko Gireme c'est Guérébine non c'est l'enfant de Guérébine c'est ça Ibrahima Kara ɲara Bahamaden la hawla wala quwwata il est de Guérébine Ɲɔrɔn burusi kɔnɔna na kɔni i bɛ burusi kɔnɔman don Petit Barou min dara so jɔ a faso la 300 millions i b'u ka dugu da Petit Barou Umaru Ɲanga don Petit Barou est de Gajaba Gajel o bɛ réseaux sociaux kan o bɛ réseaux sociaux il est de Gajaba Gajel Petit Barou Umaru Ɲanga ale ni cɛ in sa Jɔni cɛkɔrɔba Aliman Beta Isa cɛkɔrɔba Sekina Amala Bacili ala ka hinɛ fo a denkɛ bɛ kow kan sisan ils sont tous de Gajaba Gajel ça je connais il est de Gajaba ne ye nami ye o Amadou Jige Baudi il est de Gajaba Gajel oui Jige est de Gajaba Gajel il est de mais Moribo Gambi Chawo Moribo Gambi Bazivankar Sigi c'est mon ami Allah c'est mon ami a tɔgɔ bɛ Ngono Matenda la awɔ c'est quel village Allah il filɛ k'a to Gazner bɛ taa k'an da Haji Bachir chambre de commerce président Youssouf Bachir c'est mon frère oui Youssouf Bachir c'est mon frère c'est ton frère oui i b'a ka dugu dɔn ayi n t'a fɛ ɲama ta ala kama a fɔ n ye n b'i deli Haji Bachir il est de Gajaba Gajala il est de Gajaba Gajala mais Youssouf Bachir ninnu bɛɛ bɔ dugu kelen na Moïse j'allais trouver mais Moribo Gambi ka dugu i m'o fɔ je cherche Moribo Gambi Bazin Vainqueur Gambi wa je te donne 10 mètres de Bazin Vainqueur ayi dɛ e b'a di ne ma cogo Moribo Gambi de b'a di ne ma a b'a di ne ma a b'a di ma ayi ne bɛ yen fana o ba tɛ ne ni yen jɛ o e y'o taara kan koyi Polokine Jawando a bɛ bɔ yen ça c'est vrai an bɛ Guérébinekaw ka yara u k'a dɔn u ka mairie an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin a ma nin kunnafoni duman in Guérébine ale de y'an bɛɛ bɔ fili la nin ko in na an b'a fɔ Guérébine ni k'a wale ɲuman dɔn Jɔni Sedi k'a dɔn waati dafara